An balimaw ani ɲankuma, kibaruya fɔlɔ min b'an bolo k'a lase aw ma, o de ye k'a fɔ kɔni alamisadon tɛmɛnen, mugujugu dɔ kɔni min bɛ bila dugu jukɔrɔla la ni mobiliw bɛ tɛmɛ ka ni ale bɛ pɛrɛn, o kɔni o dɔ ye an ka jamanaden dɔw sɔrɔ minnu tun bɛ taama la ka bɔ Ansongo ni ka taa Menaka. Ni maa kɔfɔlen ninnu tun b'u ka mobili de kɔnɔ, ni mugujugu in kɔni u yɛlɛla kan a cira. O mugujugu in kɔni ye maa kelen bɔnɛ a ni na ni maa kɔfɔlen ninnu na, wa maa caman fɛnɛ kɔni fɛnɛ joginna nin ko in na. O tɛmɛnen ka bɔ yen, an b'a yira la fɛnɛ k'a fɔ kɔni ko Kuwakuru ni ale bɛ Mopti mara la, nin dugu fitinin kɔni an bɛ yɔrɔ min na bi kɔni ko gɛlɛyalen bɛ yen kosɛbɛ, k'a da kan kɔni bamacijugu kɔni ka walew senfɛ. Hakilina jiginna seli tɛmɛnen don yɛrɛ, bamacijugu kɔni donna ni dugu fitinin kɔnɔ ni ka taa kangarima da dugudenw ye k'a fɔ kɔni ko selidon ko u kana ɲɛnajɛ foyi kɛ, wa ko muso fɛn o fɛn bɛ yen k'u k'u kunkolo datugu. Nin ko ninnu, nin jɔnmaya wale ninnu kɔni ma bɛn ni dugudenw ma, ni olu kɔni ye a yira k'a fɔ kɔni k'olu ma sɔn. O kuma de kɔnɔna na kɔni maa kelen bɔra jama la ni ka kisɛ ci ka ɲɛsin bamacijugu ninnu fanfɛla la. O kɔni tilala ka t'i dogo dugutigi ka so de kɔnɔ. Bamacijugu y'a jira dugutigi la k'a fɔ kɔni ko ni a ma nin maa kɔfɔlen kɔni di, k'olu tɛ dugu in to yen, wa fɛnɛ ko dugutigi yɛrɛ ko u b'a faga ni a ma di. O kɔni hukumu kelen de kɔnɔna na kɔni, seli dugusɛjɛ, an ka finitigiw ka lakana yala yala dɔ senfɛ, u kɔni sera yen yɔrɔ la. Ɲɛfɔlen kɛlen u ye, u sira yen, nka o kɔfɛ u tilala ka bɔ yen. An bɛ yɔrɔ min na bi kɔni, a ko gɛlɛyalenba de don, k'a da kan Kuwakuru dugudenw kɔni u kɔni sirannen don kosɛbɛ, k'a da kan bamacijuguw y'a fɔ kɔni ko a mana kɛ cogo o cogo k'olu bɛ segin ka na, wa ko min ye dugutigi yɛrɛ kɔni ko olu t'a to yen, k'a da kan kɔni k'a ye olu ka kuma sɔsɔ. Ni kibaruya ninnu de tun b'an bolo k'a lase aw ma bi. An ni cɛw ka kulomajɔ la.